jamu in ka a lase aw ma baara bokum jagokɛla don a sigiyɔrɔ bɛnnen filɛ nin ye suguba ma Bamako yan. An sɛnɛ aw ka jamu mandi o kɛnɛ kan ni o ye sɔgɔma dolo ye faso jɔ kɛnɛ. An bɛna kana kunnafoni minnu k'olu da laminɛ bi o bɛ tali kɛ kalan tile saba kalan min ni o nana kana sigi sen kan ka bɛn ni san 1963 o komite kalo ni o ye san kalo 10 ye ka daminɛ tile 3nan tile 4nan kana kuncɛ a tile 5nan na ni o bɛ tali kɛ an ka jamana finitigilakaw sɔrdasiw fo kana a ɲɛsin lakana tigilamɔgɔw olu ka kalan fɔlɔfɔlɔ ma ni o ye u ka premier séminaire ye France kan na. A do kama Baba Modibo Keita ale tun bɛ kɛnɛ kan nga min ye faso o laselida kunnafonidila dɔ ye ale nana kana ɲɛbila kunnafoni dɔw ka olu di. An bɛ olu da laminɛ fo kana se Baba Modibo Keita ta ma. Ainsi donc le peuple du Mali. Nin cogo la Mali jamana kɔnɔdenw. Les peuples africains dont les regards sont tournés depuis 2 jours vers le Mali. A tile fila ye nin ye farafina jamana kɔnɔdenw olu minnu bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'u ka ɲɛkuntilennaw ɲɛsin Mali ma. Vers Bamako où s'est tenu le premier séminaire de l'armée et de la sécurité. Ka ɲɛsin Bamako ma Bamako min ni kalan fɔlɔfɔlɔ nana kana sigi sen kan ye sɔrdasiw ani lakana tigilamɔgɔw tɔgɔ la. Les 3, 4 et 5 octobre. Komite kalo tile 3, 4, 5 n'o ye san kalo 10nan ye. Feront date. O na to dɔ fɔ kɔnɔna na o na mɛn ka lakali. Non seulement dans l'histoire du Mali, mais pourquoi ne pas le dire, dans l'histoire du continent africain, dont les peuples. O na kɛ Mali tariku dɔrɔn tɛ nka kun jumɛn na da tɛ se farafina gun ka tariku ma o jamana kɔnɔdenw minnu. Habitués depuis des décades à voir dans l'uniforme quel qu'il soit. Olu minnu delilen don a bɛ wagati damadama bɔ ka mɔgɔ dɔw ye finina a mana kɛ mɔgɔ sugu sugu ye. Le symbole de la tyrannie et des brimades. Ni o ye lajabali ani kanagɛlɛya tamasiyɛn ye. En 3 jours donc. O la tile 3 kɔnɔna na. Officiers, sous-officiers, soldats et agents de la sécurité. Jalabatigiw ani o dugumataw sɔrdasi ani lakana tigilamɔgɔ. On prouvait à l'Afrique et au monde ce qu'un soldat ou un policier peut être dans un régime populaire. Olu y'a yira farafina ani diɲɛma na sɔrdasikɛ walima polisikɛ o bɛ se ka kɛ min ye fanga kɔnɔna na fanga min sigilen don jamana kɔnɔdenw ye. Dans un régime démocratique. Fanga kɔnɔna na fanga min bɛ bɛɛ y'a ko fɔ. Aucun mot. Dakuruɲɛ si tɛ yen. Aucune expression ne saurait décrire l'enthousiasme, la chaleur, la ferveur qui ont présidé à la clôture de ce premier séminaire. Kumakan si tɛ yen min bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ ɲagaliba sewa ni o min nana kana ye ni kalan fɔlɔ kuncɛ wagati la. À la maison du parti. Min kɛra parti tɔgɔla so la. C'est à l'unanimité et par acclamation. Bɛɛ lajɛlen de jɛra ka jɛn ni a ye ni ka tila ka tɛgɛrɛ fɔ. Que les participants ont adopté la résolution suivante. Ko maa minnu y'u niyɔrɔ ta ni lajɛ kɛnɛ kan olu nana kana bɛnkan dɔ ta min filɛ nin ye. Et enfin ce fut l'apothéose. Ani o kɔfɛ a tɔ kɛra gintan ye. Presque du délire lorsque clôturant les travaux si fructueux et pleins d'enseignements de ce séminaire. A nana kana kɛ wasakoba ye nin kalan min ni faamuyali caman sɔrɔla a kɔnɔna na. Le chef de l'État, le ministre de la Défense. Jamana kuntigi ani ministre min ka baara bɛ ɲɛsin sɔrɔsiw ka koɲɛ ɲɛnabɔli ma. Le secrétaire général de l'Union soudanaise RDA en un mot. Dakuruɲɛ kelen na Union soudanaise RDA o foroba kalatigi. Le camarade Modibo Keita. Taamaɲɔgɔn Modibo Keita. Dans une éblouissante improvisation, lança du haut de la tribune les quelques mots que voici. Ale kɔni ma sundali kɛ a ka kɔrɔfɔw la nka bɛɛ bɛnna sen ma wasa kɔnɔ. Ale nana kana kunkan bɔ sigigwɛlɛ sanfɛ. Dakuruɲɛ damadama minnu filɛ nin ye. Quand on a décidé ni dusu b'an kɔnɔ ni an kɛlen bɛ k'a latigɛ. De construire une vie nouvelle. Ka ɲɛnamaya kura sigi sen kan. Dans laquelle il n'y aurait pas d'exploité et d'exploiteur. O ɲɛnamaya min kɔnɔna na mɔgɔ tɛna sɔrɔ o kɔnɔna na min bɛ a mɔgɔ ɲɔgɔn bisi walima ka mɔgɔ sɔrɔ min bisilen don. Une vie nouvelle qui exige de chacun de nous. Ɲɛnamaya kura min bɛ a wajibiya an bɛɛ kelen kelen ta fan fɛ. Une reconversion totale de notre mentalité et de nos habitudes. Yɛlɛmali ka don an ka faamuyali cogo ani an jogow la a ɲɛ bɛɛ lajɛlen ma. Une foi ardente dans la destinée de notre pays. Ka limaniya belebele sɔrɔ ka ɲɛsin jamana siniɲɛsigi ko ma. Et une confiance totale en l'avenir de ce peuple. Ani ka danaya dafalen sɔrɔ ka ɲɛsin ni jamana kɔnɔdenw ka siniɲɛsigi ma. Eh bien, quand on a été amené à de tels choix. O la ni an nana lase o n'a ɲɔgɔnna ɲɛnatɔmɔni ma. Qui peuvent ne pas rencontrer l'adhésion de ceux-là qui, malgré les réalités de la République du Mali. A bɛ se ka kɛ maa minnu bɛ hali ka sɔrɔ ko Mali bɛ ni lahalaya in kɔnɔna na ni olu ma jɛn ni o ye. N'arrive pas à se défaire de certains complexes.
olu mɔgɔw dɛsɛlen bɛ ka u yɛrɛ bɔ jɔnyɔrɔla ko dɔw la, ou surtout de certaines soifs d'accaparement, walima k'u yɛrɛ sama ka bɔ fangaw bolola la, fanga min bɛ bingani kofɔ, ou de cela qui à l'extérieur walima mɔgɔw ta fanfɛ mɔgɔ minnu bɛ jamana kɔ kan, voudrait, comme il y a quelques années, olu tun bɛ a fɛ i n'a fɔ a bɛ san dama dama bɔ bi, continuer à asservir notre peuple, à asservir les peuples africains, ka taa ɲɛ k'an ka jamana kɔnɔdenw k'olu kɛ bolokɔnɔmɔgɔw ye, ka farafindenw kɛ bolokɔnɔmɔgɔw ye, qui mettront tout en œuvre olu n'a fɛrɛ bɛɛ sigi sen kan pour nous tenir en échec. walisa ka an ladɛsɛ. Quand on n'oublie pas cela, Ni an ma ɲinɛ o kɔ, on ne peut faire que ce que nous avons réalisé, an tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ fo ni an sera ka min waleya, donner à nos frères d'armes, ka dili kɛ ka ɲɛsin an balimaw ma minnu ye finitigiw ye, donner à nos agents de sécurité, ka dili kɛ ka a ɲɛsin an ka lakana tigilamɔgɔw ma, devant tous les cadres politiques et administratifs de Bamako, ani faama fɛn fɛn de bɛ yen ni o bɛ politigiko kunna walima mara kunna Bamako, l'occasion d'affirmer au grand jour, ka cogoya di u ma u k'a fɔ kɛnɛ kan, devant tout le peuple, devant l'Afrique et devant le monde, k'a fɔ jamana kɔnɔdenw bɛɛ ɲɛna, k'a fɔ farafinna ɲɛna, k'a fɔ diɲɛma ɲɛna, leur attachement indéfectible au principe ko u nɔrɔlen de don nɔrɔcogo min ni faracogo tɛ a la ka ɲɛsin tagabolo ma, qui ont guidé l'Union soudanaise RDA en octobre 1960. o tagabolo minnu ye Union Soudanaise RDA ɲɛminɛ ka bɛn ni san 1960 o komite kalo ye n'o ye san kalo 10 ye. Camarades, Tamaɲɔgɔnw, vous avez des responsables de par le monde ɲɛmɔgɔw bɛ yen diɲɛ kɔnɔna na qui peuvent être accrochés au pouvoir pour le pouvoir, minnu bɛ se ka dulon fanga la diya ɲɛ kosɔn, qui se demandent si demain, minnu bɛ u yɛrɛ ɲininka n'a kɛra ko sini je ne sais pas au poste où je me trouve, n tɛ jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ min ne filɛ o la nin ye, que ferai-je? ne na mun kɛ? Je vous ai déjà dit, je vous le répète, ne y'o fɔ aw ye kaban wa n bɛ tila ka segin a kan. nous qui sommes aujourd'hui à la direction du parti et du gouvernement, An minnu bɛ fanga ani parti ɲɛmɔgɔya la bi, nous ne sommes pas des hommes accrochés au pouvoir pour le pouvoir. an tɛ mɔgɔw ye minnu kɛlen bɛ k'u dulon fanga na fanga yɛrɛ kosɔn. Nous y sommes parce que le peuple a voulu que nous y soyons. An bɛ fanga in na ka da ka jara jamana kɔnɔdenw de ye ko an ka kɛ fanga na. Et le jour où ce peuple aura manifesté sa volonté de voir notre équipe remplacée par d'autres, Ani don min na ni o jamana kɔnɔdenw ye a latigɛ k'a fɔ ko an ka kulu ka nɔna bila ni kulu wɛrɛ ye, eh bien, nous n'aurons pas ce jour-là, si c'est l'expression du peuple, besoin ni de l'armée, ni de la sécurité pour nous imposer. n'a kɛra jamana kɔnɔdenw olu ka laɲini ye an mako tɛna na jɔ sɔrɔdasiw la walima lakana tigilamɔgɔw la walisa k'an jagoya cogo mɔgɔw kunna. Nous n'avons pas oublié, n'oublierons jamais An ma ɲinɛ wa an tɛna na ɲinɛ fiyewu que lorsque un peuple, ko ni a kɛra ko jamana kɔnɔden dɔ même démuni, hali n'a kɛra ko fɛn t'a bolo est soutenu par la volonté d'affirmer sa liberté, de conquérir sa liberté, ni o senkɔrɔma tintinnen don ŋaniya la walisa k'a jira ko kanabila kɔnɔna na a b'a fɛ k'a ka kanabila de ɲini, ce ne sont pas les canons et les fusils, et même pire que cela, les bombes qui peuvent l'arrêter. gwɛlɛw ani marifaw hali ka tɛmɛ o bɛɛ yɛrɛ kan bɔnmu n'o ye mugujugu ye o tɛna se ka o jamana kɔnɔdenw lajɔ. La Révolution française nous en a donné l'exemple. murutili min kɛra faranskaw fɛ yen o kɛra misali ye an ye. L'Europe entière mobilisée contre le peuple français farajɛlagun bɛɛ lajɛlen wulile ka i jɔ ka faransi jamana kɔnɔdenw kɛlɛ. n'est pas arrivé à lui imposer la monarchie. farajɛla bɛɛ lajɛlen ma se ka masakɛ kelenya fanga jagoya karaba a da la. La puissance militaire des troupes coloniales au Vietnam et en Algérie jɔnya tigilamɔgɔw olu ka sɔrɔdasi fanga Vietnam jamana kan ani Algérie jamana kan ne sont pas arrivés à bout olu ma se fiyewu ka se sɔrɔ. de la volonté d'indépendance des peuples vietnamiens et algériens. ŋaniya ka ŋaniya min ni o tun bɛ Algérie jamana kɔnɔdenw na ani Vietnam jamana kɔnɔdenw na yɛrɛma hɔrɔnya ta fan fɛ. On ne gouverne pas un peuple par la force des armes, jamana kɔnɔdenw tɛ mara ni kɛlɛkɛminɛ fanga ye.
On gouverne un peuple jamana kɔnɔden bɛ mara par sa loyauté aux engagements que lui-même librement a exprimés a ka tilennenya fɛ a ka layidu a yɛrɛ kun ye min ta kanabila kɔnɔna na et dont il vous a chargé de la réalisation. ani a ye o min ɲini aw fɛ ko aw k'o waleya. C'est ainsi, camarades, o cogo de la taamaɲɔgɔn que nous comprenons notre mission. an bɛ an ka ci faamuya an b'an ka baara faamuya Nous savons à l'heure actuelle an b'a dɔn nin wagatinin na ko que de par l'Afrique ko farafina fan dɔw fɛ et même ani hali dans certaines régions du monde, en Amérique et en Asie, diɲɛ marayɔrɔ dɔw bɛ yen ameriki gun kan ani azi gun kan on assiste quotidiennement à des coups d'État, coup d'état bɛ ka kɛ don o don hélas quelquefois préparés et exécutés par la junte militaire. ɲɛnasisi ko don o coup d'état bɛ labɛn ka tila k'u waleya sɔrɔsi kulu dɔw fɛ. Nous, en République du Mali, une seule seconde, an fɛ mali jamana kɔnɔna yan wagati kelen si ma k'a la la moindre inquiétude an ma jɔrɔ wagati kelen si la n'a effleuré les responsables que nous sommes. o ma ɲɛmɔgɔw kamana gan ɲɛmɔgɔ min ni o ye anw ye. Parce que notre armée ka d'a kan an ka sɔrɔdasi kulu est une armée nationale qui fait que nous avons eu confiance en elle, pleinement confiance en elle, o ye faso ka sɔrɔdasi kulu de ye o b'a dɔn k'a fɔ ko an ye dannaya da ale kan dannaya dafalen en demandant qu'elle soit seule chargée de la défense de notre indépendance nationale ka a ɲini ko ale kelen pe ka baara ka kɛ an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya makarali ye et de notre intégrité territoriale. ani an ka dafalenya dugukolo kan ka o makara. Parce que nous savons aussi kamasɔrɔ an b'a dɔn fana ko qu'on ne peut pas parler d'indépendance nationale. ko kuma tɛ se ka kɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ko la On ne peut pas parler d'armée nationale si à côté de cette armée, dans des casernes, kuma tɛ se ka kɛ faso ka sɔrɔdasikulu ko la n'a kɛra k'a fɔ o sɔrɔdasikulu kɛrɛfɛ sɔrɔdasiw ka daka kɔnɔna na il y a d'autres armées étrangères. ko dunan sɔrɔdasi dɔw bɛ yen Parce que l'armée nationale alors est en droit de se demander ka d'a kan jamana sɔrɔdasiw jo bɛ u fɛ o la ka u yɛrɛ ɲininka à quoi est-elle destinée. ko ale yɛrɛ bɛ ɲɛsin fɛn jumɛn ma Est-elle une armée de parade yala sɔrɔdasikulu gansan de don ten wa ou alors une véritable armée nationale walima sɔrɔdasikulu sɛbɛnma min bɛ jamana ye qui a vocation de défendre l'indépendance nationale et l'intégrité territoriale. min ka baara bɛ ta ka ɲɛsin jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya makarali ma ani jamana ka dafalenya dugukolo ko sira fɛ k'o makara. Et camarades de l'armée, de la sécurité, la gendarmerie, de la garde républicaine, ani tabaɲɔgɔn sɔrɔdasikulu kɔnɔ lakanakulu kɔnɔ kɛlɛmɔgɔlakaw n'o ye gendarmew ye ani jamana lakanabagaw n'o ye garde républicaine ye de la police. ani tɔnbolomaw n'o ye polisiw ye. Vous venez pendant 3 jours aw nana k'a jira sisan tile 3 kɔnɔ d'affirmer devant le peuple du Mali, devant l'Afrique, k'a jira mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ la ani farafina jamana kɔnɔdenw bɛɛ que l'Union soudanaise RDA ne s'était pas trompée sur votre loyauté et sur votre sens de l'honneur. ko union soudanaise rda ko a tun ma fili aw ka sariya labato kɛwale la ani bonya min dalen bɛ aw kan. Il ne pouvait pas en être autrement, a tun tɛ se ka kɛ cogoya wɛrɛ la parce que vous êtes des Maliens ka d'a kan aw ye malidenw de ye et le mot malien ani dakuruɲɛ kelen k'a fɔ ko maliden signifie bien de choses. kɔrɔ camanba de b'o la Il signifie d'abord a kɔrɔ ye fɔlɔ le sens de l'honneur, bonya cogoya la fidélité au serment, ka kɛ kantigi ye kalikan na le sens de la dignité, a kɔrɔ fana ye hɔrɔnya ye l'amour du prochain mɔgɔɲɔgɔn kanu et l'acceptation de tous les sacrifices ani ka diɲɛni yɛrɛ dili sugu bɛɛ ye pour que ces sentiments dont je viens de parler qui animent chacun de nous deviennent une réalité. walisa dusukunnako min n'an bɔra ko o fɔ aw ɲɛna sisan ni o bɛ an bɛɛ kelen kelen kɔnɔ u ka se ka kɛ tiɲɛ ye u ka lankɛnɛmaya. Camarades, taamaɲɔgɔnw notre devise, an sigikan ye min ye c'est plutôt la mort que la honte.
o ye ko saya ka fisa ni malo ye. Pour un Malien, maliden dɔ ta fan fɛ, parce qu'on peut mourir sans le savoir. Ka d'a kan an bɛ se ka sa ka taa sɔrɔ an m'a dɔn. On peut rester vivant et mourir. I ɲɛnama bɛ se ka to ka sa. Mourir dans sa propre conscience. Ka sa i yɛrɛ ŋaniya kɔnɔ. Mourir dans sa propre conscience. Ka sa i yɛrɛ ŋaniya kɔnɔ. Et mourir dans le mépris de soi-même. Ani ka sa i tigɛli la i yɛrɛ kun na. Eh bien, Ka da o de kan. pour nous la honte, An fɛ maloya ye. c'est de violer un serment. Maloya ye ka i ka kalikan tiɲɛ k'i ka kalikan sɔsɔ. Pour nous la honte, An bolo maloya ye. c'est de voir notre indépendance chèrement acquise, compromise par des Maliens. O ye k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ye o min sɔrɔla gɛlɛya kɔnɔ k'a ye k'a fɔ ko o bɛna don kunpalanna maliden dɔw fɛ. Qui auraient perdu de vue les belles vertus qui ont fait la gloire du passé de notre pays. Olu minnu ni olu dɛsɛra ka yeli kɛ ka ɲɛsin danbe ɲumanw ma, danbe ɲuman minnu ni o kɛra an ka jamana kununko nɔrɔ ye. Et qui demain seront les facteurs déterminants Olu minnu sini olu bɛna kɛ sababuya jɔnjɔnw ye de la renaissance d'un Mali aussi prospère que l'ancien. ka Mali kura labanke, Mali kura min ni a bɛna yiriwa ka tɛmɛ kɔrɔlen kan. Pour un Malien, vivre dans la honte, Maliden dɔ ta fan fɛ ka ɲɛnamaya lebu la, c'est aussi o ye fana manquer à son devoir ka dɛsɛ k'i ka kɛta kɛ, vis-à-vis de ses frères ka a ɲɛsin i balimaw ma, qui subissent encore le joug étranger, olu minnu bɛ dunanw ka jɔnya kɔrɔ hali bi, qui sont écrasés par la puissance militaire olu minnu cɔngɔlen don sɔrɔdasikulu ka fanga fɛ, de certains pays comme le Portugal, jamana dɔw fɛ, jamana minnu bɛ i n'a fɔ Portugal, l'Afrique du Sud, Afrique du Sud, qui n'ont pas compris que la couleur de la peau olu minnu m'a faamuya k'a fɔ ko farikolo ɲɛ ne constitue pas un handicap, ko o tɛ gwɛlɛya ye, o tɛ maloyako ye, mais que ce qui compte ko nka min bɛ jate pour les hommes, pour tous les hommes, pour l'humanité, adamadenw bɛɛ ta fan fɛ, mɔgɔya ni hadamadenya ta fan fɛ, c'est ces belles qualités qui font de l'homme, o ye jogo ɲuman minnu ni olu bɛ sɔrɔ hadamaden na. qui ont permis plutôt à l'homme N bɛ se k'a fɔ yɛrɛ ni olu de kɛra sababu ye adamaden ma, non seulement de domestiquer la nature, fɔlɔ ka sigida koron k'a k'a ta ye, mais de s'en servir pour faciliter son existence sur la terre. nka k'a kɛ baarakɛfɛn ye fana walasa adamaden yɛrɛ ka ɲɛnɛmaya ka nɔgɔya ma dugukolo kan. Camarades de l'armée, taamaɲɔgɔn minnu bɛ sɔrɔdasikulu kɔnɔ, de la défense et de la sécurité, makangani kulu ani lakana kulu kɔnɔ, vous avez fait serment de fidélité au chef de l'État, a ye layidu ta ko aw na to kantigiya la ka ɲɛsin jamanakuntigi ma, secrétaire général de l'Union soudanaise RDA. Union Soudanaise RDA forobaakalatigi. Vous avez fait le serment de fidélité au bureau politique national. A ye layidu ta ko aw na to kantigiya la ka ɲɛsin bureau politique national ma. Vous avez fait le serment de fidélité au peuple du Mali. A ye layidu ta ko aw na to kantigiya la ka a ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw ma. Et à travers ce peuple, O jamana kɔnɔdenw fɛ, vous avez fait le serment de fidélité a ye kantigiya layidu ta à l'Afrique entière. k'a ɲɛsin farafina kurukara bɛɛ lajɛlen ma. Je sais que vous tiendrez ce serment N b'a dɔn k'a fɔ ko aw na o kalikanw dafa, aw na o layidu dafa, parce qu'il ne peut pas en être autrement, ka d'a kan a tɛ se ka kɛ cogoya wɛrɛ la, parce que vous êtes des Maliens ka d'a kan aw ye malidenw dɔw de ye, et que notre devise, votre devise, c'est plutôt la mort que la honte. ko an sigikan ye min ye, aw fana sigikan ye min ye, o ye ko saya de ka fisa ni malo ye.
Alors, camarades, je déclare clos le premier séminaire de la défense et de la sécurité. Mba fwasisan ko kalan fola min sigira senkan ko o datuguna kala min ni abeta ka ɲɛsin surasi kulu ma ani lakana kulu. Vous avez donc entendu l'allocution prononcée par le secrétaire général de l'Union soudanaise RDA. Bora sisan ka mɛn laseli min ni o nana kana kɛ Union soudanaise RDA o foroba kalatigi fɛ. Le camarade Modibo Keïta, chef de l'État. Tamaɲɔgɔn Modibo Keïta ni ale ye jamana kuntigi. À l'occasion de la clôture du premier séminaire de la défense et de la sécurité. Kalan fɔlɔ o kun cɛli senfɛ min bɛ taa ka ɲɛsin surasi kulu ani lakana kulu tigilamɔgɔw ma. Et les applaudissements et les cris d'enthousiasme qui ont accueilli cette allocution ani wasa ni mankanba minnu ni olu ye ni laseli kunbɛn en disent plus long que tous les discours. O tɛgɛrɛfɔkanw ni o wasaw olu bɛ fɛn caman fɔ ka tɛmɛ laseli yɛrɛ kan. Sur les sentiments de notre armée nationale, révolutionnaire et populaire, et de nos services. Dusukuna ko minnu bɛ an ka sɔrɔdasi kulu la minnu bɛ yen yɛlɛmali kama ani jamana kɔnɔdenw ye ani an ka lakana kulu tigilamɔgɔw nin kɛra laseli min kɛra jamanakuntigi fɛ. Malidenya bi Modibo Keïta ye maliden min kofɔ san 1963 o ni bi cɛ n'o san 57 ye nin yala o maliden kelen an ɲɛ bɛ min na bi o kelen don wa ɲininkali bɛ yen. A y'a fɔli min kɛ ko tamakiya tɛ a la fɛnɛ k'a fɔ sɔrɔdasi kulu k'u ye kalikan min ta nka Mali ye boliba ye. Cɛkɔrɔba dɔ de la k'o fɔ an ɲɛna ko n den k'a y'aw jija aw ka jamu ninnu na dɛ an b'aw lamɛn don o don aw kana ɲinɛ aw kana sɛgɛn. Mali ye boliba de ye n'i y'a sɔn fɛn min na dɛ a bi sara ni o de ye wa n'i sen kɛ k'a tan fɛn na i tan jamana kɔnɔ sen tɛ min fana na. Nin kuma tora ne kɔnɔ dɛ a kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen i kɔrɔ. O la an bɛ aw fo ka aw koɲuman dɔn aw fɛn fɛn sigira ka an lamɛn. Samɛ foli a b'o bila k'u lase an ka jamana finitigiw bɛɛ lajɛlen ma. Fanga ni surasi kulu a ka kɛ jamana kɔnɔdenw ta ye sɔrɔ ka kɛ jamana kɔnɔdenw ta ye. An b'aw fo k'aw koɲuman dɔn. Kuma buru la kun ye Abubakar Kamara numéro 1 Mayiden. Nin baro in lasera aw ma Barabokun fɛ jagokɛla don Bamako yan nɔ.